Sherifula TV kanmɔgɔw aw salamu alaikum aw dɔn kana ka bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ. Bɔlɔlɔ sanfɛ ye jamukan ye min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma. K'a daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman. Ka ɲɛfɔli k'aw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ. O n'a ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ technologie maa minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ a sanfɛ i n'a fɔ maa minnu fana bɛ nafa sɔrɔ a sanfɛ ka ɲɛfɔli k'a ye o ko la. O de bɛ kun kɔnɔna na an ye wele bila an ka maaba saba ma bi u ka na ɲɛfɔli k'an ye. U ye nafa min sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw kan i n'a fɔ gɛlɛya cogoya fana. Bi ta kun ye min ye o ye TikTok sanfɛla ye. An y'a ye k'a fɔ k'u sennaw ka ca kosɛbɛ a sanfɛ. An kɛrɛfɛ mɔgɔ m'an bolo kɔrɔ o de ye Ibrahim Sise ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Amadi Kalabanci la TikTok sanfɛla la. O tɛmɛnen kɔfɛ Sidi Jakite o fana b'an bolo kɔrɔ ani fana an balaka dɔ bɛ yan nɔ n'ale de tɔgɔ ye Tanti Sita Togo. Olu nana ka na ɲɛfɔli k'an ye u ye nafaba min sɔrɔ TikTok sanfɛla la. Amadi. Bon, alhamdulillah rabbil alamin. Kuma diyara n ye. Donc aw ko an ye nafa min sɔrɔ TikTok sanfɛla la. Bon pour le moment an bɛ se ka fɔ an bɛ dɔɔni sɔrɔ a la. Ni ko wari ko ta sira fɛ donc o tɛmɛnen fɛnɛ kɔfɛ donc an y'a dɔn k'a fɔ kanubagaw fɛnɛ b'an na. Nka sɔnni cɛ i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye fɔlɔ TikTok yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye réseau in yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye e bolo. Bon réseau in ni ko i b'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ tɛ dɛ a tɛ fɔ ka ban quoi parce que kunnafoni tɛmɛ sira don wari sɔrɔ sira don i n'a fɔ wari tiɲɛ sira don donc i ni i ka mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ a sira a bɛɛ b'a la quoi donc o de kama u ye méthode caman k'a la donc i yɛrɛ de b'a décider i bɛ fɛ ka baara min k'a sanfɛ. Ok sani an ka na i ka nafaw fɔ an ye n'a gɛlɛya an bɛ kuma di an balimakɛ ma n'o ye Sidi Jakite Sidi. Ok salamu alaikum an filɛlibaga bɛɛ ne ye Sidi Jakite. Bon TikTok ko la an b'a fɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna la fɛn o fɛn bɛ yen nɔ nafasɔrɔ sira dɔw b'a la inconvénients b'a la i b'a fɔ nafasɔrɔdaw b'a la quoi. Moi personnellement je dirais tout simplement que nafa bɛ TikTok la nafa b'a la nafasɔrɔ sira caman b'a kɔnɔna la i b'a fɔ inconvénients caman b'a kɔnɔna la vraiment. Tanti Sita folikan jumɛn b'i bolo yanni an ka tɛmɛ ni an ka babu ye ani i bɛ se ka mun fɔ TikTok yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye ani bɔlɔlɔ sira minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ mun dɔn n'i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o ko kan. Auzubillahi mina shaitani rajim. Mais ala fo ka kira fo ne yɛrɛ bɛ yɛlɛ TikTok ka kuma min na a ma nɔgɔya ne bolo a gɛlɛyara dɔɔni parce que dɔw b'i nɛni mais i b'a bɛɛ mun dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ hɛrɛ k'i ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔw bɛ hɛrɛ k'i ye awɔ. Amadi an bɛ segin ma ka na an ye k'a fɔ i tɔgɔ ye Ibrahim Sise. Amadi Kalabanci yɛrɛ nana cogo jumɛn bɔlɔlɔ siraw kan? Bon Amadi Kalabanci nacogoya min b'a la simplement parce que mɔgɔ caman bɛ fɛ k'a dɔn quoi donc talent dɔrɔn de don donc mɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ se ko caman na talent caman b'i la mais i yɛrɛ de b'i ka talent ninnu bɛɛ pratiquer k'a dɔn min ye mɔgɔw sago ye min ka d'u ye surtout an ka priorité numéro 1 mun ye an kanubagaw ka wasa sɔrɔ donc n'u ye wasa sɔrɔ an ka sira mun na mais n tilen o sira ma donc ni ye filaw ladege donc caman fɛnɛ b'a fɔ ni filaw bɔlen don donc a terme fɛnɛ diyara n ye tellement donc n y'a ta jusqu'à ce que a nana kɛnɛ naturellement yɛrɛ i b'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min na sisan. Ok Amadi e bɛ se nafa jumɛn sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye TikTok sanfɛla ye? Bon TikTok sanfɛ n bɛ se k'a fɔ n ye nafa dɔ sɔrɔ a la fɔlɔ ni ko n ye dɔ sɔrɔ a la fɔlɔ parce que halisa a ma ban an bɛ course de la donc an bɛ fɛ ka nafa wɛrɛw sɔrɔ a la minnu tɛ nin si ye donc pour le moment n bɛ ala tanu ni kanu de fɔlɔ parce que mɔgɔw ye n kanu mɔgɔ n'i y'a dɔn k'a fɔ ko kanubaga yɛrɛ b'i la o ye bonya belebeleba ye parce que mangoya tɔgɔ bɛ yen n'i y'a ye mangoya tɔgɔ nana halisa dɔ de mankan ko donc ni ala y'i diya mɔgɔw ye o ye tanu belebeleba ye ani o tɛmɛnen kɔfɛ dɔw bɛ to k'an dɛmɛ i b'a fɔ an b'a y'a fɔ cogo min na dɔw bɛ to ka wari caman ainsi de suite kanubagaw donc publicitéw halisa an b'olu fo kosɛbɛ minnu bɛ publicitéw d'an ma donc an bɛ a ɲini u fɛ halisa u fana ka continuer u kana décourager u ka publicité di artistes ma o de b'an dɛmɛ pour que an fana ka se k'u la ɲɛnajɛ voilà sinon a baara ma nɔgɔn ten tɔ quoi.
Voilà, an ye fɛn dɔ jateminɛ Amadi e ka TikTok nin sanfɛla la n'o ye ka vidéo ye i b'a fɔ ko forfait 100 an b'a dɔn bi bi in na forfait yɛrɛ 100 yɛrɛ tɛ se ka vidéo lajɛ o forfait 100 in e ye fɔ kun jumɛn na bɔlɔlɔsiraw kan walima mɔgɔw min bɛ i bɛ ka kɛ parce que dɔw fana bɛ yen u bɛ 50 ta e bɛ se ka mun fɔ o tigilamɔgɔw fana ye. Bon, nga forfait 100 na n b'a fɔ ka da kun min kan déjà n bɛ fɛ k'a représenter de k'a fɔ TikTok bi forfait jentoro a b'an sɛgɛn ni forfait et puis mɔgɔ mɔgɔ n'i m'a kɛcogo dɔn fɛnɛ TikTok a bi mɔgɔ caman bɛ yen problème de wariko b'u la sisan k'a sabu kɛ TikTok ye i mana wari min sɔrɔ i b'a bɛɛ cɛ TikTok la bon a dun ti sɔn forfait fitinin ninnu sisan a ti sɔn olu yɛrɛ la i m'a ye donc n b'a kɛ k'a représenter o de kama parce que bɛɛ b'a dɔn a bɛ forfait ko bɛ ka min da ale yɛrɛ kan bɛɛ yɛrɛ b'o dɔn déjà donc o de kama n y'a employé donc c'est pour cela que mɔgɔw ma se ka ɲinɛ a terme kɔ a bɛ mɔgɔw la yɛlɛ voilà. Ok, i ye yɛlɛ fɔ yɔrɔ dɔ la an y'i ka vidéo dɔ ye an ka bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye TikTok sanfɛla ye i y'a ye ka essayer ka an ka karamɔgɔ tɔgɔ dɔn a la n'o ye an fa n'an karamɔgɔ Aseri Sherif Usman Madani Aidara an ka jɛ k'u partenaire lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Aidara tɔgɔ ka jan de a tɔgɔ ka jan yɔrɔ ɔhɔn ne b'a ɲagami ka d'i ma sisan e b'a bɛɛ kelen a bɛ fɔ o ma ko ordre kurasan ɔhɔn chéri Aidara Madani Usman ɔhɔn kalan de égal ɔhɔn a kɔrɔ kɛ n'i y'a ni na dɔrɔn i t'a dɔn de. Ne a fɛ ɲɛna fugari de wala ne ma fɔ ko e ti ansardine na n'i ma dɔn ansardine na fugari de e bɛ se ka nin kɔrɔkɛ tɔgɔ de ne yɛrɛ bɛ ne kɛra kelen min ansardine na a bɛ fɔ ko i bɛ mun sɛbɛn i b'a fɔ ko i bɛ chéri sɛbɛn fɔlɔ chéri Usman Madani Haidara. A bɛ kɛ ten Sherif Usman Madan Haidara. Nin tɛ ne ka tilen wa? A ka Iba mun bɛ yen i bɛ o dɔn wa? Iba wani dɔ fana bɛ Haidara bolo. Iba o ni Iba o ni ale ni Iba wani dɔn ti kelen ye dɛ. Parce que mikoro b'a fila bɛɛ bolo a ti dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Iba wani dɔn ni mikoro b'o bolo Haidara ka Iba wani fana mikoro b'o fana bolo. A bɛ taa bolo koyi kɔlɔsi de b'a bolo kɔlɔsi dɔrɔn de ti dɔ in bolo yɔrɔ ansardine ale yɛrɛ ka bon ni Mali ye ansardine ye jamana de sisan jamana dɔ de don a ka bon sisan dɛ ale ka bon ni Mali ye yɛrɛ walahi kalan dɛ baya a bɛ se ka baya kɔrɔ kɛ wa e ma baya ta e bɛ baya dɔn cogo di Ndema bayata joni ne baya dema tin den fara kiti den fara iti karamɔgɔ faga ne iti karamɔgɔ faga e bɛ ɲini ka ne faga don dɔ la nka ne ma nin kala kɛ nka ne ma nin baya dema ne ma da la don dɔ la e bɛ sɔn ka ne faga wa n'i ye wari sɔrɔ i bɛ dɔ di karamɔgɔ ma o tɛ saba ye wa n'i ye dumuni fana san i bɛ to ka na dɔ di karamɔgɔ ma n'a ye selisaga sɔrɔ kana ɲɛna ka sogo dɔ di karamɔgɔ ma dɛ o b'a dafa y'a mɛn o de ye baya ye jati e ye kalanden ɲɛnɛma ye. Ok, aw yɛrɛ bɔra ka vidéo ye an y'a ye k'a fɔ faamuyali caman sɔrɔla la mais yɔrɔ min dɔ bɛ yen nɔ an ka karamɔgɔ tɔgɔ in yɛrɛ la Sherif an b'a dɔn Sherif de la mais e ko Sheri tiɲɛ la an m'o faamu dɛ ko k'an ka karamɔgɔba in tɔgɔ la Amadi e bɛ se ka mun fɔ yɔrɔ nin na. Ouais, kuma dɔ la Amadi ka kalabanciya don n'a yɛrɛ tɛ caman t'a faamu. Mais e yɛrɛ ko e ye karamɔgɔ ye e bɛ ka mɔgɔ kalan mais karamɔgɔ min bɛ taa Sheri kɛ mɔgɔ ka karamɔgɔba la o bɛ faamu cogo di sisan karamɔgɔ. A bɛ faamu Amadi n'a ka terme de don Amadi n'a ka création fana de don donc n'i y'a ɲininka fana a b'a expliquer o cogo kelen na donc ni ko ko Sheri Usman Madame Haidara donc Sheri le mot Sheri là ça montre quelque chose i ti Sheri kɔni fɔ i jugu ma i t'a fɔ mɔgɔ ma mɔgɔ min man di ye i t'a fɔ mɔgɔ ma i ti min fɛ voilà donc n ye réfléchir a nana ten tɔ dɔrɔn donc
nga kanula mɔgɔ do donc n y'a employé n y'a kɛ chéri ye directement de façon que a ka mɔgɔw layɛlɛ mais u ka a kɔrɔ fɛnɛ faamu n bɛ fɛ k'a fɔ a ma cogo min na quoi. an ka DGP kɛra e bolo cogo di Iba One ye cɛ ye Iba ye mais Iba One ko parce que ko Iba One dɔ in ko micro bɛ k'a fila bɛɛ bolo ani yɔrɔ dɔ la fana baya ta yɔrɔ la i ko baya ko kana karamɔgɔ fara ni ma fili baya yɔrɔ la o yɔrɔ ma karamɔgɔ yɛrɛ ma o yɔrɔ fara kan mais e ye hakili sɔrɔ k'o yɔrɔ fɔ e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la. Oui, effectivement bon n y'o yɔrɔ fɔ parce que n bɛ fɛ ka baya représenter fɛnɛ voilà donc fɛn ɲuman don an karamɔgɔkɛ nana a diyara n ye très bien donc an ka comédie ninnu bɛɛ kɔrɔ b'a la n b'o de fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ ka gɛlɛya kɔrɔ b'a la donc n'i m'a faamu dɔrɔn i kana mɔgɔw juger voilà donc n ye baya in yɔrɔ fɔ n ko i kana i den faga donc ça démontre que i kana mɔgɔ faga dɔrɔn mɔgɔ faga yɛrɛ man ɲi en général voilà maintenant kana karamɔgɔ faga n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de yira i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen u ti foyi fɔ k'a dagoya o yɛrɛ la quoi voilà donc n y'o yɔrɔ employé o dɔrɔn de kama pour que a ka mɔgɔw layɛlɛ fɛnɛ quoi donc mɔgɔ si dun fɛnɛ ti fɛn fɔ i ti kojugu ɲɛsi i yɛrɛ ma. Ani ko sa ko Ansaru kɛra dugu kelen sisan k'u kɛra duguba kelen an tɛ fɛn fɔ yɔrɔ la parce que yɔrɔ ni an bɛ se k'a fɔ ko fana ye tiɲɛ ye. Voilà donc c'est tout juste ça. Jɛkuluba de don donc jɛkulu min don Ala ye fanga d'a ma donc ala fɛnɛ ni Ala ye fanga di ko ma o ko bɛ tiɲɛ de kan voilà donc o de kama n y'a employé. Amsadini yɛrɛ a ka bon ni jamana yɛrɛ ye sisan voilà. Ok an bɛ taa ka na ɲɔnɔ cɛ an bɛ kuma di Sidi ma a ka dɔɔni f'an ye a ye avantage mun sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw kan n'o y'a nafama yɔrɔ ye an y'a ye k'a fɔ k'an n'an balaka min bɛ yan nɔ n'o ye Tante Sida ye an y'a ye k'a fɔ u ka vidéo ka ca kosɛbɛ an ka bɔlɔlɔ siraw kan ani u ye nafaba fana sɔrɔ a la i n'a fɔ u ye gɛlɛya fana sɔrɔ a la nka sɔnni an ka kuma gɛlɛya in kan a ka kuma an kan fɔlɔ ni a ye nafa mun sɔrɔ a kan. Ok n b'a fɔ fɔlɔ alhamdulilayi ka d'a kan ɲɛnamaya ko n'i bɛ nin na dɔrɔn Ala fo fɔlɔ adamadenya la n'i kɔni danna k'i ye mɔgɔ ye k'i tilara ka kɛ den cɛman ye il faut avoir un objectif bien déterminé n'i bɛ don diɲɛ ko o ko la gɛlɛya b'a la wa nɔgɔya yɛrɛ fana bɛ na mais an b'a ɲini Ala de fɛ i ka gɛlɛya kɛ après i ka nɔgɔya sɔrɔ a ka wusa i ka nɔgɔya sɔrɔ ka taa laban gɛlɛya la an t'a ɲini o ka diɲɛ jɔnsi sɔrɔ donc an bɛ TikTok in daminɛ don min na an b'a kɛ kulonkɛ yɔrɔ de i b'a fɔ an ma deli a fɔ cogo min na an b'an ka forfait 100 ta an bɛ vidéo 1 ni 2 filɛ a b'a ban an bɛ 100 wɛrɛ ta warimisɛnnin b'an bolo an b'a bɛɛ dun bon i yɛrɛ b'i sigi i b'i miiri des fois est-ce que ni ne yɛrɛ ye nin kɛ ça va pas marcher donc n ye TikTok daminɛ ten tɔn tun bɛ commencer n bɛ jeux kɛ là un jour je me suis dit voilà ne b'a filɛ a bɛ nin lahala in na bi pourquoi n t'a bila réseau kan an bɛ kulonkɛ kɛ an bɛ se ka kɛ sababu dɔ fana ye don n'a nataw la ne bɛ se ka kɛ exemple ye den caman b'i hakili to a ba la ba banabagatɔ tɛ a kɛnɛbagatɔ tɛ mɔgɔ mansa ye mansa de i mansa kɛra cogo o cogo a minɛ quoi bana b'a la kɛnɛya b'a la donc mansa fili sunuŋun tɛ yen ani mu balima yɛrɛ fili sunuŋun tɛ yen donc o bɛ ten on continuera ten gɛlɛya tun b'a kɔnɔ pour un début alhamdulillah on peut dire Dieu merci hali k'a dan mɔgɔw b'an soutenir on nous encourage partout ni warimisɛn se bɛ min ye ka d'an ma o b'o d'an ma an fana se ye duwawu min ye an b'o kɛ c'est un peu ça. Ok sɔni cɛ Tante Sita i bɛ se ka mun kuma fara an balimakɛ ta kan n'o ye i yɛrɛ ka somanɛ ye. TikTok ko in a kɔni a fusara dɔɔni gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na hɛrɛ bɛ o yɔrɔ la yen nɔ halisa ne b'o de fɔ lojura tɛ fosi ye a t'an ni na a b'an sen de la ne b'a ɲini lojuratɔ bɛɛ lajɛlen fɛ i ka se ka i cɛsiri ka baara kɛ n'i y'i cɛsiri ka baara kɛ i bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la mais ni m'i cɛsiri ka baara kɛ i tɛ dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la dɛ ne bɛ kun dilan na bi ne bɛ yala ka kun dilan n y'a daminɛ Tomikorobugu n san 30 de filɛ nin n bɛ yala la ka kun dilan san 30 n bɛ yala la ka kun dilan kɛ n ma découragé n bɛ yɛlɛ étage janw sanfɛ o ka di n ye parce que n ka baara courage bɛ n na ne kɔni b'a ɲini lojuratɔ bɛɛ lajɛlen fɛ
u ka bana in u ka fili kɛrɛfɛ u k'u cɛsiri ka baara kɛ o de kɔni ye ne ka laɲini sinon ala ka lajarabi de don dɛ mɔgɔ tɛ se k'a kɛ ala de don i bɛ o ye tiɲɛ an y'a ye k'a fɔ tiktok in de fana sababu la an y'a i tun bɛ kundilan kɛ dɔw i kun dɔnnen don mais an y'a ye k'a fɔ tiktok de sanfɛla la a y'a to i ye kundilanna mɔgɔ caman kiliyan caman b'a sɔrɔ o sira ninnu fɛ awɔ parce que n yɛlɛnnen ye tiktok sanfɛ hali kuma la n bɛ kuma kelen ni mun bila n tɛ kundilan kɛ alihamudulilayi sisan kundilan tɛ ka jɔ kundilan tɛ ka jɔ mais o bɛɛ la n mago bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ parce que ni sera ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne mago bɛ du yɛrɛ la n bɛ sigi yɔrɔ min na ka tila ka salon dilan k'a bila a kɔnɔ n bɛ se ka lafiya cogoya min na parce que ne ni i kɔrɔla yɛrɛ i sen bɛ dɛsɛ kuma tɛ i sen man ɲi n'i kɔrɔla a bɛ kɛ cogo di mais fɛn bɛɛ lajɛlen nɔgɔyabaga ye ala ye don dɔ la n bɛ dɛsɛ si bɛ ka janfa o yɔrɔ ye tiɲɛ an y'a ye k'a fɔ i ye yɔrɔ min fɔ ko n'i kɔrɔla i yɛrɛ bɛ dɛsɛ hali ka tagama an ye i ka video dɔ ye a ye mɔgɔw tisi kosɛbɛ yɔrɔ min na i bɛ yɛlɛ telimani sanfɛ tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra baasiba ye mɔgɔw ma an ka jɛ k'o video ni parti lajɛ ɲɔgɔn fɛ o diɲɛ sɔgɔmada caman ye ne nalen sitan fɛ yen nɔ bi tuguni k'a ka moto tiɲɛna sisan o de la i bɛ taa ni min bi mais ne t'i la moto la ɲɛ t'i la nɛgɛso la ɲɛ bɛ telimani de la bi mais sisan telimani ka yɛlɛ est ce que a ka nɔgɔ e ma an ka bɔ n'o aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sitan tatɔla filɛ a dahirimɛ de ɲini tantɔ bi ko maɲumatɔ b'o yira kuntala la sisan i bɛ ni sɛgɛnbaden de kɛ telimani kan yɛlɛ la ok tan sisan i yɛrɛ bɔra k'a ye video in tiɲɛ yɛrɛ la ni maa min y'a ye hali ni dusukun tɛ kasi n'i ye video in ye i ɲɛji bɛ bɔ tiɲɛ yɛrɛ la o kɛcogo man ɲɛ nka sɔnni ka taa siri an y'a ye k'a fɔ e de ni a ka teli ka video ninnu kɛ an y'a ye wagati dɔ la aw ye gɛlɛya fana sɔrɔ tiktok in sanfɛla la e yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔ yɛrɛ bɔra k'i ba nɛni i bɔra k'o tigi répond parce que an y'a ye k'a fɔ aw bɛ video caman kɛ mais i tɛ bɔn ka mɔgɔw répond mais a bɛ komi video in y'i touché kosɛbɛ video yɛrɛ in na e yɛrɛ sera ka mun sɔrɔ ka fɔ o ko la bon ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ n'a ka faamuyali cogo de don i b'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na c'est à dire n'i bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ gɛlɛya bɛ yen i b'a fɔ nɔgɔya bɛ yen o bɛ yen i bɛ don a la surtout an bɛ tile min na i ko bi depuis il va falloir qu'il vienne inscrire les réseaux sociaux sans fait il faut s'attendre à tout plus précisément TikTok et sans fait là banani be fanani be ɲɔgɔn buruja be mais il faut savoir gérer la situation kuma bɛɛ tɛ jaabi mais kuma dɔ bɛ se ka jaabi an bɛ vidéo kɛ voilà gɛlɛya b'a kɔnɔna la n b'a bila c'est tout juste mais vidéo in kɛ c'est vrai n m'a kɛ ka n ba la yɛlɛ certes mais n m'a kɛ fana ala ka mɔgɔ ɲuman minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ n'u bɛ se k'an dɛmɛ cogo minnu fana la ça il veut pas nier cela mais à travers o n'i bɛ n'a ye mansa nɛni bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la bamananw bɛ kuma dɔ de fɔ mɔgɔninfin tɛ jɛ ka kɛ kelen ye donc l'intéressé a ye n ba nɛni n bɔra n y'a répond voilà puis n y'a répond vidéo la mais n m'a ba nɛni j'ai tout simplement souhaité à sa maman ni nin den kelen de b'a bolo ala ka den wɛrɛ nɔgɔya ye ne ma mɔgɔ ba nɛni ne ba nɛni m'a fiyɛ na dɔrɔn ala k'i sara donc olu gɛlɛya ninnu b'a kɔnɔna la avec les commentaires négatifs que voilà m'a ignoré souvent olu b'a kɔnɔna la ok est-ce que vidéo dɔ bɛ yen nɔ aw ye gɛlɛya yɛrɛ sɔrɔ vidéo mun taabolo la wa bon an ka vidéo kɔnɔna la k'a fɔ ko an bɛ gɛlɛyaba sɔrɔ n'a bɔra commentaire négatif kelen na a man ca kosɛbɛ i b'a ye bɛɛ bɛ fɛn faamuya ka taa n'a ka faamuyali cogo de ye il se peut que ne ni sitan an bɛ vidéo dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ musɔrɔ t'a kunkolo la vidéo dɔw la parce que an b'a kɛ précipitation na bon l'intéressé il vient il dit taa musɔrɔ siri ça
m'olu faamuya mais mɔgɔ wɛrɛw bɛ na commentaire kɔnɔ u b'o tigilamɔgɔw dɔgɔya moi personnellement je comprends a bɛ k'a fɔ kun min na ale de b'a dɔn ne yɛrɛ bɛna faamuya cogo min na ne de b'a dɔn il y a d'autres aussi qui disent voilà une fois dɔw yɛrɛ y'i adressé à la bon n b'a fɔ pour que mɔgɔw k'a faamu u k'an mago to ala ye quoi an ye vidéo bila a nana ko na vous m'excusez pour le terme mais n b'a fɔ a ko an ka commentaire kɔrɔla la ko nangaraba après n nana an ye commentaire j'ai liké voilà mɔgɔ wɛrɛw nana y'a répond bɛɛ bɛ se k'a répond cogo sugu min na donc bɛɛ y'a répond i ka manière la et j'ai laissé passer ça. C'est vrai hali commentaire dɔ n ye commentaire dɔ fana ye tan sita i bɛ hakɛ to u yɛrɛ sina k'a fɔ ko nanbara produikɛla oui o n'a fɛn ninnu olu bɛɛ n'i tora ka o yɛrɛ commentaire négatif ni souvent a bɛ vidéo kɛ yɛrɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔ si voilà moi dɔ la a bɛ na c'est sisan elle-même qui m'encourage vraiment parce que n'a fɛn ninnu kɛra tan elle n'est pas inscrite a ma kalan ne de b'a bɛɛ kalan n b'a fɔ ne ba i tɛ nin lajɛ dɔ filɛ ka nin fɔ an ma a b'a fɔ kana nin jaabi koyi kana foyi fɔ u to yen hali ni mɔgɔ min y'an nɛni u to yen nɔ bon moi aussi si quelqu'un voilà si on me dit d'arrêter quelque chose j'arrête. o ye tiɲɛ min k'o yɔrɔnin kuma sɔn ji la an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la TikTok in sanfɛla la maaw dɔ bɔra ka lujuratɔw dɔgɔya bɛɛ bɔra k'i ta fɔ f'u y'a kɛ challenge sugu dɔ ye TikTok sanfɛ nanbaraw yɛrɛ bɔra ka dɔn kɛ a sugu cayara quoi o dɔw ye ajiwa ni ka sɔn bila kɔrɔ mais an y'a ye k'a fɔ an ba yɛrɛ bɔra ka an ka videoman dɔ bɛ yen nɔ ka essayer a y'a essayer ka kɛlɛ in ban cogo dɔ la a ma parti pris kɛ a m'a essayer ka videomaniw défend a m'a essayer ka nanbaraw défend ale y'a ɲini dɔrɔn kɛlɛ in bɛ se ka basigi cogo min na k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ de ye kelen alors que ale yɛrɛ kun concerné don a la parce que ani o mɔgɔ ninnu bɛɛ ye mɔgɔ kelen quoi. Oui, a kɛra ten. Ça c'est vrai. Amadi Kalabanci an bɛ Kalabanci fara kan parce que i yɛrɛ de y'o fɔ an m'o fɔ dɛ e yɛrɛ de Amadi ye Kalabanci fara kan. n'a b'o woro sara dɛ. ayi woro tɛ sara e de ye tɔgɔ in di dɛ. mɔgɔ tɔgɔ sugu dɔ bɛ yen a fɔli man di ye o. ok an y'a mɛn problème t'a la ok Amadi e ye gɛlɛya yɛrɛ jumɛn sɔrɔ depuis n ye TikTok baara in daminɛ na. bon n ye gɛlɛya sɔrɔ mais n bɛ se k'a fɔ ça c'est obligatoire parce que an ye artisiw de donc f'an ka sɛgɛn fɔlɔ de san'an ka hɛrɛ sɔrɔ donc an bɛɛ bɛ ten tɔ je quoi voilà donc o sɛgɛn ninnu kɔfɛ i bɛ taa sɔrɔ forfait ko kuma dɔw la k'i connecter ninnu mais bi alhamdulilayi n bɛ se k'a fɔ o gɛlɛya ninnu tɛmɛ n tɛna n da don olu la donc pour le moment réseau sanfɛ souvent mal compréhension o de bɛ caman na o de b'an déranger sisan parce que an comédien ka ca an bɛ vidéo kɛ souvent i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a faamu ka ɲɛ dɔw bɛ yen u t'a faamu donc u bɛ sin k'o kɛ an jugeli ka ten tɔ donc i b'a fɔ min kɛra Kami Star la kɔsani na donc grand frère dɔ n ka foli b'a ye voilà a ye vidéo min kɛ a ma lawuli a kama mais u y'a ta ka taa photo coller a la donc o mɔgɔw fɛnɛ bɛ yen donc pour que ka dɔ bɔ o gɛlɛya in na an bɛ kangaridakan min lase mɔgɔw ma kɔni donc u k'a jateminɛ n'u ye vidéo ye à chaque fois u k'u jija ka taa source lajɛ o de ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ o de bɛ k'an sɛgɛn bibi na voilà n'u ye vidéo dɔrɔn ka taa source la u k'a faamu vidéo dɔw bɛ yen i b'a lajɛ i t'a faamu cogo si la mais n'a tigi y'a da don a la ka expliquer i ye fitinin dɔrɔn i b'a ye i b'a faamu je crois i b'a fɔ an ye vidéo min kɛ kɔsani na voilà vidéo in a kɔni a ye dugu minɛ an ko fulaw ma kɛ président ye fɔlɔ donc fo fula ka sigi président la voilà donc dɔw il y a quelques-uns u m'a faamu quoi dɔw m'a faamu mais fɛn y'a faamu donc olu bɛɛ ye an soutenu u ye yɛlɛw kɛ ainsi de suite parce que dɔw ko ça peut amener à la révolte n ko non n ko kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ fɛ ka révolte kɛ an bɛ ka nin vidéo in kɛ olu yɛrɛ de kama parce que an ka vidéo in b'o image de yira donc ni mɔgɔ minnu ko k'u t'an ka président fɛ donc an ka président dɔrɔn tɛ dɛ Asimi bɛ yen wo Asimi tɛ yen wo an ka laɲini tɛ nin ye an bɛ fɛ k'o de yira donc aw minnu bɛ fɛ ka fanga mɔgɔ min bɛ fanga la k'o la bi pour que aw ka sigi o nɔ na aw bɛ bɛnkan na aw yɛrɛ tɛ ka se ka bɛn ko la fɔlɔ an bɛ k'o de yira aw yɛrɛ tɛ ka se ka bɛn ko la donc par fini an ye polisiw ka fɛngɛ alarme mankan dɔ kala donc an bolila hali kɔrɔ de b'o boli yɔrɔ la donc a mɔgɔ sugu bɛɛ aw ti bɛn ko la mais aw bɛ tila ka boli sira dɔ kan fana n'i y'a ta a b'i b'a fɔ président
président ka vision bala quoi président i b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen u bi bɛnkan k'i kɔfɛ nka ni i yɛrɛ nana u bɛ boli soit u b'a kɛ komi u ma foyi kɛ donc an ye alarme mankan mɛn an bolila donc a kɔrɔ bɛɛ filɛ nin i mɛn wa donc kuma fɛngɛ ma fɔ kɔnɔ mais fulaw ma deli ka kɛ président ye nin bɛɛ ye comédie de o bɛɛ ye yɛlɛko ye donc mɔgɔ min mana sigi dɔrɔn o tigi ka se ka hɛrɛ kɛ jamana a ka se ka jamana in mara ka ɲɛ donc an ka laɲini o dɔrɔn de a kɛra fila ye a ma kɛ fila ye donc on est toujours au Mali quoi. Ok. Voilà. O ye tiɲɛ ye vidéo dɔ yɛrɛ b'an bolo ka fo fula ka sigi président ya la depuis Mali sigira fula de la ka sigi président ya la on bɛ kɛ président ne bɛ kɛ président Asimi a bɛ wuli ka bɔ président ya la an bɛ sigi wali kelen Asimi b'a pousser an bɛ sigi ne bɛ sigi min jɔ e ma faamu dɛ o kuma ne bɛ kɛ cogo di nka ne sigira e bɔra burusi kɔnɔ na ne sigira e bɛ kɛ dugutigi fula bɛɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ de fulo fiyo la den a jɔna min moƴƴa de anandi ka min yeyi aventure quoi je comprends très bien français donc je peux être le président de la république kuma faransi kana anti faransi fɛbile waatɔ kalama anda faransi ti bɛn dugu ne an bɔra bolo amadu a tun kɔfɛ aw ka to ne ma dɔrɔn ne ka président ya na ne sigira maliyɛnden bɛɛ bi nɔnɔ sɔrɔ fu la ne sigira biɲɛ ti sara impôt ti sara awan ka sanu o kuma e bɛ jamana balo ni mun ye ne e to ai ni ona aw kɔni a ka da ne kɔni sigira kɔni ne bɛ taa ni misi ni fo palais la fo k'a to ko valeur bɛ misi la wala o yɛrɛ a fɔ i bɛ taa ni Mali ye marika kungo min woni mawni moɗon acce min mi lato président e bɛ kɛ premier ministre ayi ni kuma caman bɛ dabila an ka taa Asimi nɔfɛ a bɛ wuli an bɛ sigi wali kelen a bɛ pousser an bɛ sigi an kɔni bɛ dɔn gouvernement kɔnɔ wallahi bilahi Amadi an woni comme an boy Bamako ka an fula ninnu ka wuli ka jɔ kɛ wallahi bien bon Ok, Amadi, an ye faamuyali ne yɛrɛ ye n ka faamuyali dɔ fara kan bon n tɛ mɔgɔ t'a dɔn kan ta mɔ ne y'a faamuya k'a fɔ nin fana bɛ sinankuya dɔ de fɔ an ka Mali kɔnɔna na parce que aw yɛrɛ y'a kɛ ni kulonkɛyɛlɛ ye k'a fɔ ko fulaw yɛrɛ fana place kan ka d'u ma o bɛɛ ye sinankuya de ye o bɛɛ bɛ bɛn ni tileɲɔgɔnya de kɔfɛ an ka jamana in kɔnɔna na. Voilà. Ok. N bɛ yɔrɔ dɔ employé donc u k'a faamu fɛnɛ souvent n'an ye vidéo kɛ u k'a dɔn k'a fɔ u kan ka vidéo in juger ni vidéo compte ye ani mɔgɔ min ye vidéo in kɛ donc n'u ye vidéo sugu dɔ y'an ka compte fɛnɛ na u k'a faamu k'a fɔ nin ye comédien de a y'a dabɔ min kama voilà mais n'a sɔrɔ an kun ye mɔgɔ sugu wɛrɛ k'an y'a kɛ là d'accord mais comédie dɔrɔn de bɛ bɔ comédien yɔrɔ la en un mot an b'a dabɔ ka mɔgɔw layɛlɛ fo n'an filila fɛnɛ mɔgɔw b'a yira na an bɛ yafa deli. Ok, nin bɛɛ ye commentaire négatif ko ninnu de ye commentaire négatif de bɛ na ni ninnu ye n'i ye furugufurugu yɛrɛ cayara i n'a fɔ artiste kunda a mana kɛ fan kunda nin bɛɛ lajɛlen commentaire négatif parce que olu de bɛ na ni banni ni ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka commentaire négatif bila mɔgɔw ka vidéo kɔrɔ o bɛɛ de nin bɛɛ ye dosinin de ye an ka fɛn kɔrɔ an ka jamukan bɛ ka commencer ka se a kuncɛyɔrɔ la e bɛ se ka mun fɔ maa min bɛ yen nɔ ka mɔgɔw buruja an ka réseaux sociaux kan ka mɔgɔw lagosi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye commentaire négatif ye. Bon minnu bɛ commentaire négatif ninnu kɛ donc je préfère que an kana kuma o kan yɛrɛ parce que n'an ko an bɛ kuma o kan u b'a dabɔ o de kama voilà. Merci Sidi. Oui bon ne bɛ min fɔ commentaire négatif ko ninnu na dɔrɔn c'est-à-dire an k'a fɔ dɔrɔn réseau yɛrɛ tɛ mɔgɔ si tiɲɛ mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ y'i yɛrɛ de bɛɛ y'i yɛrɛ ka image de wa bɛɛ y'i ka famille image de bɛɛ b'a ka famille représenter kɛnɛma cogo min na i b'a représenter réseau kan o kɛlen de bɛ so kɔnɔ yan nɔ ne y'a faamuya mɔgɔ c'est-à-dire minnu b'a kɛ ni banni ye a dɔn dɔrɔn c'est-à-dire ba de b'i bolo dɔrɔn i b'o mago to cogo min na nin b'a to yen i bɛ baga nin ma ka nɛnini min kɛ k'a sɔrɔ a ma fɛn k'i la moi je pense que a bɛ ka fɛn min kɛ n'o de bɛ k'i degun ou bien n'o sɔrɔ de bɛ ka digi la il faut juste essayer aussi fana k'a ɲɔgɔnna kɛ dɔrɔn tout simplement mais anw minnu fana bɛ nɛni ou bien anw minnu ba bɛ nɛni anw bɛ yafa deli c'est-à-dire minnu nɛni anw nɔfɛ an bɛ yafa de ɲini olu fɛ dɔrɔn parce que an fana bɛ k'a kɛ de pour que an bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ mɔgɔ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye an b'a sɔrɔ c'est pour nous tous donc an b'a ɲini an bangebaga ninnu de fɛ olu de ka hakɛ to toujours parce que nɛni ninnu tɛna to an b'a dabila quoi voilà o objectif de bɛ toujours nɛni t'a to an b'an bolo jigin au contraire ça nous encourage
voilà kan ka baara kɛ pour que an bɛ se ka nɔ bɔ a la cogo min na ka d'a kan n'i ko k'i b'i basé olu kan i b'a bila diɲɛ don o don de u b'u sago sɔrɔ i la. Ok, merci. Tante Sitan, ladilikan min b'e bolo ka ɲɛsin maa minnu bɛ an ka bɔlɔlɔsiraw kan ka mɔgɔw makutu ci ani ka commentaire négatif bila aw ka vidéo kɔrɔ e bɛ se ka ladilikan jumɛn na se? Ne bɛ se ka ladilikan min f'u ɲɛna u ka sabali dɔrɔn a banna u ka sabali u ka ne yɛrɛ to yen nɔ dɔrɔn u ka n to yen nɔ dɔrɔn parce que ni dahirimɛ de ɲinina n bɛ n ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ ni ne ka diɲɛlatigɛ bɛ se ka nɔgɔya ne bolo cogo di parce que n bɛ nin cogo la a bɛ se ka nɔgɔya n bolo cogo di ne b'o o sira de kan bɔlɔlɔ sira fɛ awɔ ne bɛ fɛn kelen min fɔ o ye wa n bɛ n ka faniw fo. An b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka kunnafoni najɛlen na sɛnsɛn ko ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma aw kan mɛn